An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnnen bɛ nansara san kalo 9 ye septembre kalo bi o tile 20 ye ka bɛn 2020 san ma farafin kalo min n'o domama kɔnɔ ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 23 ye jate la san kalo 2nan don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kari do mugujugu dɔ kɔni wulila n'an ka finitigilaka dɔ ye ni ka maa 4 jogi Gundam ale ni Tɔnbɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mali premier ministre min bɛ yen nɔ par intérim ale kan ka taa l'Amérique jamana kɔnɔna na bi yɛrɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la n'a hakili b'a la kunungo maa minnu kumakan la tɛmɛna yan nɔ INSS kalandenw u ye nisɔngoya taama min kɛ jumadenw ko kunungo an ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin INSS ɲɛmaaba ma ka ɲininkali kɛ ale la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Mali furancɛla fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye yɔrɔba dɔ kɔni dayɛlɛli baaraw kɔni kɛ Samakɔkaw fɛ yen nɔ douane daga yɔrɔba dɔ don ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ karidongo septembre kalo tile 18 a yirala k'a fɔ Gundam ale ni Tɔnbɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔw kɔni taara mugujugu dɔ kɔni don an ka finitigilakaw daga yɔrɔ kɔni na n'a ma ye k'a fɔ kuma ni kuma u bɛna ka na jɔ yɔrɔ la ka se ka lakana kɔni sabati u bɛna tile kɔni kɛ ka jɔ yen nɔ wula mana se u bɛ taa u daga yɔrɔba kɔni na o wulikajɔw kɔni senfɛ u kɔ dɔlen ka taa sibiridon karidon u segila ka na u kɔni nalen dɔrɔn u nana yɛlɛ mugujuguni kɔni ka o dagayɔrɔ la mugujuguni kɔni wulila n'u ye a yirala k'a fɔ ko maa 4 kɔni k'olu jogina maa 4 na ko maa 2 k'olu ye sɔrɔsilakaw ye maa 1 o ye polisi ye wa maa 1 fɛnɛ k'o ye civil ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a yira k'a fɔ ko a na kɛ sibiridon kɔni baaraw kɔni jigilen kɔfɛ u taalen o dagayɔrɔ la karidon u segila ka na u kɔni nana ka na yɛlɛ ni mugujuguni kan ko b'a yira k'a fɔ sibiri su fɛ kɔni ko mugujuguni kɔni donna ka dugujɛ kari de la maa minnu jogina an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka lafiya d'u ma n'an bɔra ye kunnafoniya y'a yira k'a fɔ an ka premier ministre n'o bɛ tali kɛ colonel Abdulaye Mayiga ale kɔni kan ka taa l'Amérique jamana kɔnɔna na diɲɛ tɔnba ONU olu ka lajɛrɛba min bɛ yen nɔ a tako 77 o sigiw kɔni kan ka kɛ a kan ka ye nin kɛnɛ in kan a yirala k'a fɔ o kɔfɛ k'a kan ka lajɛrɛ wɛrɛ kɛ ni maa wɛrɛw ye Mali kunkanko kan ni wulikajɔ mun n'a kɛlen filɛ nin ye a yirala k'a kɔni bɛ taa bi yɛrɛ de an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ taa fɔ nin kɛnɛ kan yarabi ala ka o kɛ Mali ka ɲɛtaa ka ɲɛsin Mali ma n'an bɔra ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ o l'Amérique jamana kelen na CEDEAO kan ka lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali kunkanko ma a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛla Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa fɛ Alassane Dramane Ouattara ka se ka wele kɔni bila CEDEAO maa ɲɛmaaw ma u ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ale ka maa minnu n'olu bɛ bolo la fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ olu ka bila wulikajɔ kɔni kɛmɛ lajɛrɛ dɔw kɔni kan ka kɛ yen nɔ Jamil Bitar ale ye M5 RFP maa dɔ ye ale kɔni ye kangari kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma nin waleya in na a y'a yira k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw fɛnɛ u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ni wulikajɔ min filɛ nin ye ko janfaw kɔni b'a ko kɔnɔna na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn bɛɛ da ka di Mali la fɛɛrɛ ka se ka kɛ k'o sigi sen kan an ka Jamil Bitar lamɛn an bɛ kangari da kɛ CEDEAO mɔgɔw ye k'a fɔ ko jɛkulu in k'a bangela Mali la a bangela ni hakilinata min ye a bɛ bolo o kɔnɔna na taalen ɲɛfɛ maliyɛnw bi bi in na n'i ye maliyɛn 100 o 100 bɔ k'a jɔ i b'a sɔrɔ 85 ɲɔgɔn na o b'a fɔ k'a fɔ ko CEDEAO ko an t'a fɛ tun donc mɔgɔ dun ka duwawu ye ni fɛn min bɔra ya o ka fisaya ka tɛmɛ i kan mais an bɛ CEDEAO baara min kɔnɔna na bi an bɛ fɛ k'a fɔ CEDEAO ɲɛmaaw ye que CEDEAO bɛ cadre min kɔnɔna na bi ka taa New York o rayon ce n'est pas statutaire k'a sababuya kɛ mun ye réunion ninnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ jamana min présidence b'a bolo ou bien farafin jamanaw min ni u fɛngɛlen bɛ u ye nin kɛ IMOA ko la ka taa ɲangɛti ta k'a ɲɛsin Mali ma u tatɔla filɛ nin ye CEDEAO fɛngɛ min na an b'a fɔ an ka autoritéw ɲɛna ni ala y'u ci k'a fɔ ko sanction t'a la hali ni an bɛɛ kan ka to a da fɛ an ka jɛ ni CEDEAO ko k'a fɔ ko an bɔra la bi anw miiriyata ye min ye
anw bolo CEDEAO jamakulu surtout francophonie mɔgɔw kan ka taa de fɔlɔ Nations Unies na ka taa Mali ka plainte min bɛ yen ka to o défend ka Maliens dɛmɛ pour que o plainte bi ɲɛ sɔrɔ o de kan ka k'u ka mission fɔlɔ ye mais ka taa fɔ k'olu bɛ taa réunion extraordinaire kɛ Côte d'Ivoire détenus min b'an fɛ yan ani ka taa réunion kɛ Mali ni Laginɛ kan an kɔni an ka dignité hali ni an bɛɛ de kan ka marifa ta nin ko in na an sigilen bɛ n'a ye koyi u ka da la k'a fɔ ko u yɛrɛ mana t'u sigi yɔrɔ yɔrɔ ko gentil anw tɛ gentil ko kuma na yan dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Jamil Bitar ale ka seerew la a y'a fɔ cogo min na lajɛrɛ mun n'a bɛ taa kɛ ni Mali kunkan kuma b'a la yarabi Mali ka ɲɛta bɛ sira o sira fɛ ala ka kuma bila o sira kan n'an bɔra ye kunungo Samakɔkaw fɛ yen nɔ Mali faranjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita dɔnyaw tɔgɔla yɔrɔba dɔ kɔni dayɛlɛla yen nɔ a taara olu dayɛlɛliw baaraw kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko dɔni ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen bɛna yɛlɛma nin yɔrɔ in na wa baara yɔrɔ caman kɔni ko dɔnyalakaw fɛ o bɛna kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na kunnafoniw ka fɔ la dɔnya minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu tora jamana yɛrɛ baaraw senfɛ olu yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔ kɔni ko jɔra nin kɛnɛ in kan a yirala k'a fɔ baara caman kɔni olu bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na dɛ a musaka k'a bɛ tali kɛ CFA miliyari 4 ani miliyɔn 330 n'a kunkanfɛn wa kɛnɛ yɛrɛ k'a jɔra dugukolo min kan a fɛnsɛ bonya k'a bɛ se hectare 30 bɔɲɔgɔnko ma douane ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Amadou Konate la an k'ale lamɛn. Depuis douane créée en 1960 le 27 septembre 1960 ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye biri kelen ka da douane tɔgɔ la direction générale des douanes tɔgɔ la k'a da tɔgɔ la k'a jɔ a tɔgɔ la an ka yɛlɛma kɔnɔ donc vraiment o kɛra minnu tile la an b'olu fo k'olu tanto minnu y'a baara kɛ an b'u fo minnu y'a baara kɛ ka sɔrɔ o tɛ yan bi an b'u fo mɔgɔ dɔw de y'a daminɛ dɔw de y'a laban donc an bɛ foli lase bɛɛ ma. Bâtiment in kɔfɛ école bɛ yen école karamɔgɔw kan ka si so min kɔnɔ olu bɛ ɲɛfala la an bɛna champ de tir douaniers bɛ former sɔrɔsiya la nin kɔnɔna na yan u bɛ tirs kɛ nin kɔnɔna na formation militaire bi kɛ yan et puis minnu former fana olu bɛɛ bɛ kɛ an ka fɛn bɛɛ bɛ kɛ nin kɔnɔna na ko yɛrɛ mana n'a ye baara kɔ parce que an y'a bila an kunna k'a fɔ an ka baara dogo ye an bɛ sara o de kama donc an k'an ko kɛ ka ɲɛ ani jamana faamaw ani ministre yɛrɛ u bɛ dɛmɛ minnu na se anw ma pour que an ka se ka baara kɛ condition ɲuman na o dɔrɔn de don. Ni tun bɛ tali kɛ douane ɲɛmaaba la Amadou Konate yarabi ni hakilina min n'a sigilen filɛ nin sen kan ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin Mali ma n'an bɔra ye jɛnɛkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin waati in kɔni na waati laban ninnu kɔnɔna lakana kɔni bɛ yen fanw fɛ maa caman bɛ k'a yira k'a fɔ Mali bilama ko lakana kɔni bɛ k'a kunbɔ de an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'o kɛ ɲɛta ko ye jɛnɛka dɔw b'u ka seereya di nin ko in na an k'u lamɛn. Ne bɛ jɛnɛ de alhamdulilayi bi kɔni an bɛ ala tanu dɔɔni parce que ani fɔlɔ tɛ kelen ye fɔlɔ lakanali la an bɛ taa an tɛ sunɔgɔ an hakili sigilen tɛ marifa mankan b'an kunna chaque fois tuma bɛɛ mais bi na kɔni dans les 2 derniers mois n bɛ se k'a fɔ 3 derniers mois an lafiyalen don dɔɔni an ka dafɛdugu ninnu na kɔ dɔw tun bɛ yen parti mɔgɔ la mɔgɔ ka se yen yɔrɔ min tɛmɛna ɲala kan ka taa dɔɔni ani gaɲa ninnu y'a ye mais sisan an paraît-il que ko o kɔ ninnu de ɲɔgɔn dɔn a circulation fana ka nɔgɔn ni fɔlɔ tɛ vraiment ni wasalen don a fɔɲɛ la parce que u y'an nɔ su ni tile jɛnɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ yan a dafɛduguw la u carilen bɛ fan bɛɛ fɛ an bɔ o bɔ an bɛ mobiliw de ye fan fɛ kɛnɛ jɛnɛ kɔnɔ ka taa alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ dɔ bɔra a la mais ko dɔ delila ka kɛ jɛnɛ min ma deli ka kɛ c'est à dire marifa kana ci fo dugu cɛmancɛ la nin y'an siɲɛ fɔlɔ de ye k'o ye mais depuis kɔni kɛra vraiment ma tɔɔrɔ foyi ye u ka baara taabolo kɔni an ka finilaka ninnu depuis daminɛ na u bɛ taabolo min kɛ u b'o taabolo kelen de kɛ u b'u seko de kɛ mais ko in ko nɔgɔman tɛ jɛnɛ bi kɔni bi an bɛ barika da ala ye dɔɔni mɔgɔ ni fiɲɛ minɛ k'a bila barika da ala ye bi kɔni an ka jateminɛ na lakana bi yan jɛnɛ kɛrɛfɛlaw la lakanabaliya ka fisa dɔɔni an hakiliw ma sigi kosɛbɛ dɛ mais bi ka fisa ni kunu ye bi ka fisa ni kunu ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala k'o kɛ ɲɛta ko ye nin tun bɛ tali kɛ jɛnɛka dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na Mali mago tɛ dɔwɛrɛ la lakana ka sabati yarabi ala k'o ko kɛ ɲɛta ko ye n'an bɔra ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ kunungo ko pɔnze baarakɛlaw kɔni k'olu tun kan ka taa gɛrɛfu la nka kunungo pɔnze baarakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ma taa gɛrɛfu la dɛ wa ko maa minnu ye nin kuma in fɔ k'olu t'u dɔ sɛnikaw ye u ye wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka wele bila maa ma ko baara kɔni bɛ yen nɔ ko maa ninnu k'u ma sɛbɛnfura foyi yira min b'a yira k'a fɔ k'u kan ka taa gɛrɛfu la Fode Sinayogo an k'ale lamɛn. Fode Sinayogo syndicat national la santé action sociale promotion de la femme tɔgɔ la olu ka secrétaire aux revendications ye ɲɛ pɔnze maa mun ye a fɔ k'u ye préavis de grève déposé d'abord an ma préavis de grève y'a ɲɛ la pɔnze yan mɔgɔ kelen tɛ yen n'o bɛ se k'a f'i ɲɛna k'a ye préavis de grève y'a ɲɛ la wa filanan ye mun ye maa mun ko k'u y'a déposé fɛnɛ syndicaliste tɛ u tɛ se ka foyi papier yira i la légalement k'a fɔ k'olu ye syndicaliste
parce que o mɔgɔ ninnu congrès la syndicat national la santé action sociale yɛrɛ y'u suspendi fo san 5 a résolution bɛ yen donc o b'a yira k'a fɔ u ma deli ka kɛ syndicat ye u ka syndicat tɛ fɛnɛ parce que u tun b'a fɛ de ka kɛ syndicat u ma kɛ syndicat ye en ce qui concerne min ye mot d'ordre yɛrɛ ta ye a suivira ou bien a ma suivi aw yɛrɛ bɔra cour kɔnɔ mɔgɔw sigilen don arama donc depuis dugu jɛra mɔgɔw bɛ ka na furakɛli la u bɛ ka billet ta c'est vrai mɔgɔ dɔw bɛ yen n'olu y'a mɛn radio ni réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko grève bɛ yen u tɛ bɔ u ka so tuguni olu b'a fɔ ko n'i taara k'i tɛ lajɛ mais o tɛ anw baara ye yan nɔ ni grève in baarakɛlaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko revendication min don olu t'u yɛrɛ ye a kɔnɔna la parce que a bɔra syndicat ko kɛlɛ la a kɛra mɔgɔ ko ye donc mɔgɔw y'a faamuya baarakɛlaw yɛrɛ ye décision ta u bɛ ka n'u ka baara kɛ sans problème. Ni tun bɛ tali kɛ Fode Sinayogo la Pɔnzekaw fɛ yen nɔ maa caman y'a yira k'a fɔ ni waleya mun n'a kɛra n'a ma ye k'a fɔ ko olu t'u dɔn syndicat ye k'u yamaruyalen tɛ ka nin baara in kɔni kɛ n'u ye kunnafonidilaw wele ka se k'u ka lasew kɔni kɛ u ye don min dɔgɔda yani o don ka se a ka kan k'u fana ka bɔ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ maaw ye ko ka fisa a ko kɛlen kɔ ka ban ko ka se ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ ko nin ye dabalibanko de an bɛ dugawu de kɛ yarabiyala ka basigi ni lafiya nati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kunungo n'a hakili b'a la an ye kunnafoni latɛmɛ INSS kalandenw olu kɔni ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se k'a yira k'a fɔ k'olu ka burusi dɔw kɔni bɛ yen k'o ma sɔrɔ ko kalo 8 bɔɲɔgɔnko ko nka ko kalo 7 kɔni dila k'a tɔ ye kalo 5 k'o ma sɔrɔ k'u ka se ka fɛɛrɛ kɛ u ka di kunungo an ye wulikajɔ ta ka se ka taa ɲininkali kɛ INSS ɲɛmaaba yɛrɛ la n'o bɛ tali kɛ Seku Konate la a ye seereya mun fɔ an ka lamɛn. Seku Konate ne ye INSS Institut National de la Jeunesse et des Sports au directeur général de ye. Juma tɛmɛlen INSS ekɔlidenw bɔra ka nisɔngoya taama dɔw kɛ ka ɲɛsin u ka musakako dɔw ma ko in bi cogo jumɛn na e bɛ mun de kalama la. Mali ekɔlisoba bɛɛ n'u b'a fɔ ma ko institution d'enseignement supérieur a bɛɛ bɛ ministère de l'enseignement supérieur ka bolo kan an institut 3 tun bɛ yen nɔ an tun bɛ an yɛrɛ ka bolo kan anw sport an tun bɛ sport ka bolo kan jeunesse sport travailleurs sociaux olu tun bɛ développement social la santé mɔgɔw tun bɛ ministère de la santé la o institut fila ninnu ye marche kɛ kalo 3 olu ka kalamɔgɔw depuis 2016 ko fo ka yɛlɛma enseignement supérieur la ko parce que k'u bɛ ministère fila minnu kan olu ministère fila ninnu tɛ kalanbolo sira ye quoi anw ma marche kɛ an ma foyi kɛ école ma wuli k'i bolo kɔrɔta anw yɛrɛ ma wuli k'an bolo kɔrɔta mais u y'a décidé tuma min na 2016 2017 ko bɛɛ bɛ yɛlɛma enseignement supérieur la u y'an bila o hukumu kɔnɔna la o kɔnɔna la anw yɛrɛ lettres kɛ ka fɛnw kɛ parce que an ni tɔw tɛ kelen ye cycle fila de b'anw fɛ yan nɔ o de b'an ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na alors que enseignement supérieur ka texte la ni senu minnu bɛ bourse di mɔgɔw ma olu bɛ bɛɛ ka bourse sara parce que bachile olu bɛ olu de ka bourse sara mais ni defu bɛ wele olu tɛ ka bourse sara an y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa k'an taara na an ɲɛ aw fan fɛ ni ekɔliden bɛɛ ka bourse bɛ sara enseignement supérieur la a ka kan institut fana o k'an fana lafiya o k'an fana ka bourse sara u ko ayi pour le moment fo texte ka falen tant que texte ma falen INSS aw ka bourse bɛ taa fan fila la système min bɛ olu fan fila la ni ekɔlidenw donna ni u ye décision kɛ inscription banna u ka bourse ye peut-être sarako fila ye siya fɔlɔ u b'a d'u ma filanan u b'a d'u ma i ye kalan kɛ i ma kalan kɛ o bourse bɛ d'i ma mais anw fɛ yan nɔ wari bɛ da anw ma portion de ɲinan ta gɛlɛya ye mun ye fɔlɔ ekɔlidenw an ye rentrée tun kɛ le 5 janvier k'u ka don tile 2-3 u bɔra parce que sankɔrɔ bourse kalo 2 tun bɛ yen nɔ ko fo ka d'u ma u bɔra u donna le 2 mars kana bila an filɛ nin mois de septembre bila nin ye a kalo 6 de mais le 2 mars u donnen na mars avril an ye kalo 2 saraw ye ani trousseau donc le 30 juillet an y'u bila mai juin juillet u y'o de bourse réclamer ko ka d'u ma ko n'u ma d'u ma ko y'a mɛn ko u bɛ marché o marché de tun ye juma tɛmɛbaga in na mois d'août an y'u bila repos la n ko septembre aw bɛna kalan daminɛ mais yan'o cɛ aw ka kalo 3 min bɛ a bɛ d'aw ma wari ko bɛ cogo min na bɛɛ b'a gɛlɛya dɔn an taara trésor la mais néanmoins trésor ye wari in labila an ɲɛ alamisa don wari dir'u ma mais juma u m'u ka taama in bɔ a ma n tulo b'a la o da k'olu ka kalo 8 de juru bɛ gouvernement na de u ka nin bɛ yen nɔ a ye jate bɔ e donna le 2 mars an filɛ nin mois de septembre la kalo 5 dira e ma e ka joli bɛ gouvernement na kalo 2 de bɛ gouvernement na kalo 2 ye jumɛn ye mois d'août mois de septembre min n'an b'a kɔnɔ u tilalen bɛ tuguni k'a fɔ ko fo ka san tɔ kalo 2 fo k'o d'olu ma ani bourse de vacances min yɛrɛ bɛ d'u ma ko fo k'o d'u ma n'o ma d'olu ma k'olu tɛ kalan kɛ gɛlɛya bɛ denmisɛnw kan bɛɛ b'a dɔn kɛ mais jamana in sini bɛ denmisɛnw de bolo u k'a essayer k'a lajɛ u ka ji dɔɔni kɛ u koli ji la ka jamana gɛlɛya lajɛ surtout an bɛ semaine min kɔnɔ bɛ n'a bɛ fɔ ko semaine de la solidarité et réconciliation ne tɛ gouvernement défendant k'a fɔ ko parce que ko a donna ta bɔra ta o tɛ n tɛ olu fana contre la parce que a tɛ tan mais n ka baara ye mun ye
o ye formation de ka hakili ɲuman d'u ma bibi na ekɔlidenw ka kalo 2 de juru bɛ État la an ka tiɲɛ fɔ a gɛlɛyara cogo cogo tiɲɛ fɔ mɔgɔ kana galon tigɛ jamana in baara ko caman bɛ ka kɛ galon kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n filɛ ka jate f'u ye sisan u donna le 5 janvier u bɔra u nana le 2 mars kalan daminɛna le 2 mars mars avril mai juin juillet le 30 juillet an y'u bila yana k'u bila an ye kalo 2 d'u ma ni Trousseau le 15 septembre n'o ye jeudi ye an ye kalo 3 d'u ma Sidiki kalo 8 bɛ min kalo 8 bɛ min n bɛ min fɔ ekɔlidenw ye diɲɛ diyara o ka sɔrɔ i yɛrɛ b'a la dɛ diɲɛ tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ sɛbɛn bɛ min bolo a bɛ ka gɛlɛya olu bolo baara ko surtout ko sɛbɛn tɛ e min bolo i fa ni ba y'i ta k'i bila baara min na i jija k'i cɛsiri o fɛ ekɔlidenw dɔw bɛ anw fɛ yan nɔ u bɛ 60,000 ni 50,000 de kalan n'a bɛ f'o ma ko privé o ni minnu bɛ kilasi kelen kɔnɔ ni bourse bɛ di olu ma olu dɔn u ɲɔgɔn denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen nɔ olu bourse t'u bolo mais olu yɛrɛ de b'u ka ekɔli sara 60,000 san kɔnɔ n'olu tɛ hinɛ olu la wa olu kan ka hinɛ o la gouvernement bɛ bourse di ne ma mais ne ni min filɛ nin ye sigilen a bɛ wari in bɔ yɔrɔ e tɛ hinɛ o la professionnels fana bɛ yan nɔ minnu bɛ concours kɛ ka dɔ fara u ka taaɲa kan san 3 de bɛ di olu ma pour que o kɔnɔla la u ka kalan kɛ ka ban dɔ ka fara u ka fɛn kan o mɔgɔw fana bɛ yan nɔ u ka hinɛ olu fana la bourse ye fɛn min ye sariya dɔ a bɛ d'i ma diyagoya a bɛ d'i ma n'i kɔni y'a kɛ peut-être a bɛ se ka sɔrɔ retard la jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn a gɛlɛyara cogo cogo a bɛ di e ma mais ne y'i ban kalan ma ko ne t'o kɛ fo ka bourse d'i ma ni temps tɛmɛna e ka baarakɛ tuma bɛɛ ka tɛmɛ e kan i b'a kɛ jɔn na i b'a k'i yɛrɛ de la o tuma ne b'a fɔ denmisɛnw ka sabali ni tun bɛ tali kɛ Sɛki Konate la INSS ɲɛmaaba don a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka bɛn ni basigi nati nin ko la n'an bɔra ye M5RFP ma olu ye wele bila maaw ma bi yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko nɛgɛ kanɲɛ 16 waati ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka bɔ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse kɔnɔna na k'u bɛna kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni di maliden bɛɛ lajɛlen ma sifinakaw tɔgɔ la Usumani Traoré OMT ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn an b'a ɲini malien bɛɛ fɛ minnu bɔra depuis le 5 juin 2020 ka na se bi ma a ye kɛlɛ min daminɛ n'a ye maaw sɔrɔ k'u bila ɲɛ surasi kunda civil kunda n'o baara in n'a bɛ ka kɛ kunkɔrɔta ni sankɔrɔta ye bi information mun bɛ yen kunnafoni mun bɛ yen maliko kan en temps réel M5 ko malidenw ka M5 maliyɛnw ka M5 ou bien maliyɛn bɛɛ wele le 20 septembre à 16h n'o ye lansara mana seli an ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse la munna ye maison de la presse fɔ mali journalistes ka sobaw ye an mago bɛ kunnafonidila bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an mago bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen na an ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ kuma mun kan an bɛ kuma maliko kan an bɛ kuma mun kan bi bi na mali ye planti min don faransi contre la faransi ka jogojuguya la faransi farala janfanciw kan jadisiw kan elebɛnninw kan ka mali tɔɲɔli min kɛ o prévu o n'o kuma ɲɛ o bɛ da mɔgɔw kan ani filanan ye min ye CEDEAO n'o ye jɛkulu n'a faralen ka farafinna anw fara ɲɔgɔn kan an ka nafoloko n'a ɲinɛn'o kɔ bi k'a kɛ a bɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔ kɛ an tɛ gagné ko minnu b'olu bolo k'a ɲɛsin mali ma k'a ko dévoiler kɛnɛ kan n'ala sɔnna ma mali ko tɛ se ka jɔ malidenw kɔ wa a tɛ kɛ malidenw kɔ malidenw a ye bɔ an ka tɛgɛ ɲɔgɔn ma jamana in ka jɔ. ni tun bɛ tali kɛ Usumani Traoré OMT la kunungo u ye nin wele kɔni bila maliden bɛɛ lajɛlen ma ko bi bɛɛ lajɛlen kɔni ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen sifinaka fara maakɔrɔba kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ maison de la presse kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛɛ bɛ taa fɔ a kɛnɛ kan Ala ka kɛ mali ka ɲɛtaa ye n'an bɔra ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnlen min sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya semaine de la réconciliation o kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ maaw bɛ se ka cɛfɔ ni sigikafɔ ka se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ cogoya mun na a minisiriso u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ kunungo ni musolakaw ye centre Awa Keyita kɔnɔna na Bamako a kɛnɛ kan yen nɔ Mamadu Juwara ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ye min taara ka ɲɛsin bɛn ni kelenya ani cɛfɔ ni kanbɛn ma an ka jamana kɔnɔ a ka kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw faralen ɲɔgɔn kan conférence internationale la olu de y'an ŋaniya sigi k'a fɔ a ka di olu ye dɔgɔkun dɔ ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin bɛn ni kelenya ma cɛfɔ ni kanbɛn ma jamana kɔnɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen k'a taa Kayi ka taa fo Kidal ani minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛɛ k'u cɛsiri o dɔgɔkun in kɔnɔ ka baaraw kɛ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ ka walew kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin jamana kɔnɔ ani ka bɛn hakilina lili don jamanadenw hakiliw la ani dusukun na siya caya o ma Mali bali ka kɛ jamana kelen o ma bali fɛnɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya kelen siri k'a fɔ k'an bɛ fɛ k'an ka jamana kɛ jamanaba ye an ka maakɔrɔw ye baara kɛ ka ko dɔw sigi an ni ɲɔgɔn cɛ ka ko dɔw sigi siyaw ni ɲɔgɔn cɛ kuluw ni ɲɔgɔn cɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ tanamaɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ainsi de suite
o danbe minnu n'olu sinsinna o laada minnu n'olu sabatira an ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra baarakɛ minan ye min bɛ kɛ sababu ye k'an kalalen to ɲɔgɔn na ni yɔrɔ min bɔrɔtɔra ka se ka o kala kura ye ka sɔrɔ a ma se a dan na an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sɔn ɲɔgɔn ma an ka tugu ɲɔgɔn kɔ an ka kun ɲɔgɔn na. Ni tun bɛ tali kɛ Mamadu Juware la minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma o minisiriso tɔgɔ la ale tun bɛ yen nɔ an bɛ dugawu de kɛ ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a sigilen filɛ nin ye cɛfɔ ni kanbɛn ma yarabi ala ka nin kɛ ɲɛta ye a nafa a bɛ se ka Mali sɔrɔ cogoya min na n'an bɔra ye n'a ma ye k'a fɔ ko 22 septembre k'o bɛ na ka se o ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ta waati ye o min kɔni baaraw bɛ sen na wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ maaw fɛ ka se ka hakilijigiw kɔni kɛ an ka jamana maakɔrɔba minnu bɛ yen nɔ olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ sibiridongo Memorial Modibo Keyita kɔnɔna na n'o ye Modibo Keyita yɛrɛ ale tɔgɔla yɔrɔ ye ka hakilijigiw kɔni kɛ sifinnakaw fɛ Modibo Keyita yɛrɛ tun ye jɔn ye a ye nin baara in kɛ jamana ye cogo di an ka Dawuda Tegete ale tun b'a kɛnɛ kan an k'ale lamɛn. Sifinnaka jamana ka ɲɛta tɛ aw de bolo mais est-ce que aw bɛ se ka jamana lataa ɲɛ aw tɛ jamana min dɔn ko min kɛra jamana in fɛ ko min jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ min tun b'a laɲini pour que aw ka se ka sɔrɔ cogo la bi min ka fisa n'aw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a tun bɛ se ka kɛ o ka da mun kan Modibo tile la n'i y'a ta bɛɛ b'o dɔn bi a sɛbɛnnen bɛ a fɛnw marilen bɛ minnu bɛ mɔgɔ caman bɛ yen bi u tun balolen bɛ Modibo tile la n'i tun tilali ka kalan na i tɛ taa chômage la bɛɛ tun bɛ baara sɔrɔ kabini yali ka tila kalan na yɛrɛ u bɛna f'i ma i ka sɛbɛn dɔ signer k'a fɔ u b'a fɔ ma engagement décennal k'a fɔ i bɛ san 10 kɛ i tɛ taa baara ɲini yɔrɔ i bɛ jamana kɛ i bɛ baara kɛ i faso ye mais bi aw bɛ cogo di n'aw y'o sɔrɔ aw tɛ tɛgɛrɛ fɔ donc o bɛɛ tun ye Modibo tile de kalanso minnu tun fɔra ka yiriwa Mali kɔnɔ a kɛra Modibo tile la avion 18 de tun bɛ Air Mali bolo n'i tun bɛ bɔ Bamako ka taa Abidjan ka segin ka na Mali wari 7,000 an ka avion tun bɛ taa yɔrɔ bɛɛ et puis a bolibaga bɛɛ tun ye maliyɛnw de a bɔ yan ka taa fo Côte d'Ivoire frontière la goudron min bɛ yen a dilanna Modibo tile de la. Ni tun bɛ tali kɛ Dawuda Tegete la sɛbɛnnikɛla don kɛnɛ kan yen nɔ Memorial Modibo Keyita o ɲɛmaaba n'o bɛ tali kɛ Musa Tarawele la ale fana tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. Ka sɔn aw yɛrɛ a ka kɛ aw yɛrɛ a k'a dɔn k'aw bɔra mɔgɔ dɔw de la u ye baara dɔw de kɛ u ye waleya dɔw de kɛ u ye kɛlɛ dɔw de kɛ a danna yɔrɔ la mɔgɔ i kɛra mɔgɔ sugu o sugu i dusu bonyana cogo cogo i b'a kɛ ka dan i se dan de la ne y'a bila yɔrɔ min ni mɔgɔ wɛrɛ m'a ta i nɔ la a y'a bila yɔrɔ min a bɛ to yen de donc wajibi don aw ma aw bɔra olu de la u ye baara kɛ k'a bila yɔrɔ dɔ la n'aw dalen b'a la k'a fɔ ka hakilila in tun ye ɲuman ye a ye wuli k'aw jɔ aw se fɛ min aw fana k'o kɛ sini ma sinikɛnɛ ma an filɛ n'olu ta kuma la ta cogo min na san 40 tɛmɛnen kɔ mɔgɔ minnu tɛ dugukolo in kan hali b'u tɔgɔ b'an da n'a sɔrɔ u ka kɛlen tɛ ɲuman ye a tɛ nɔgɔya dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Memorial Modibo Keyita o ɲɛmaaba la Musa Tarawele u y'a fɔ cogo min na an ka hakili to kɔrɔlenw na o dɔ bɛ dɔ la kura minnu bɛ yen nɔ n'a bɛ n'o kɛ o kɛcogo bɛ ɲɛ yarabi ala k'o hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye parti Asuma olu ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na faraɲɔgɔn in kɛnɛ kan u ka secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Jakarija Sangare la o ye kuma min fɔ o filɛ. Jakarija Sangare parti Asuma secrétaire général ye commune 1 na sigi kun ye komi parti yɛrɛ ɲɛnamayali ye tɔnsigiw de ani ɲɔgɔn ye n'o ye réunion ye an tun famana réunion ma kun dɔw kama parce que a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ transition in nalen gɛlɛya caman ye an ka parti sɔrɔ an ka parti président n'o ye Sumeli Bube Mayiga gɛlɛya y'a sɔrɔ ala yɛrɛ ka wele sera ma k'a to gɛlɛyaw kɔnɔna na o kɔfɛ an tun ye baaraw jɔ fɔlɔ ka tasibila kɛ ani ka hakili kuraw ɲini ka hakiliw yakubaya halisa politiko bunakun kan pour que an bɛ se ka taa ni taabolo kuraw ye an bɛ se ka hakilina kuraw ta cogo min na mun yɛrɛ bɛ jamana yɛrɛ taabolo fana kofɔ parce que an bɛ transition kɔnɔna na bon parti politigiw jɔyɔrɔ b'a la sa mais fanga bɛ finitigiw de bolo bon ni ko b'o cogo la parti politigiw fana kan ka hakilina kuraw de ta min bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ kuraw sɔrɔ jamana bɛ se ka taabolo kuraw ta cogo min na k'o hakili fara ɲɔgɔn kan k'o di jamana ɲɛmɔgɔw ma pour que a ka dɔn k'a fɔ parti politigiw bɛ yen Asuma tɛ yen dɔrɔn ko parti créelen don Asuma bɛ yen tɔnsigiw bɛ kɛ ɲɔgɔnyew bɛ kɛ hakilina kuraw b'u la u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana dɛmɛ n'a hakilinaw ye bi tɔnsigi in tun bɛ o hokumu de kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ Asuma secrétaire général la Jakarija Sangare yarabi ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye CNT commission de loi o maa ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Sulemani Den la ale ni CSDM maa ɲɛmaw u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ kunungo faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali tunkarankew olu ka koɲɛw a yirala k'a fɔ CSDM maa ɲɛmaw fɛ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra u ye baara min kɛ ko baara ɲumanw de don CSDM tɔgɔ la Mbuye Sise an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ Mbuye Sise ne ye 16e ani tunkarankew ka représentant ye CNT kɔnɔla la. Sɔgɔmada in na an nana CNT ka sariyasunw dilanbagaw ka commission kɔnɔ n'a b'a fɔ o ma ko commission loi tɔgɔkan na bon a b'a dɔn cogo min na mois de juin kɔnɔna la
loi votera n'a b'a fɔ ma ko loi électorale vote min kan ka kɛ a kɛra député sigi o a kɛra président sigi ani maire sigiw ye o sariyasun kura in o bɛ o de labaara la an 16e an tungurangew an y'a ye loi votelen ani président de la transition n'o ye Assimi Goïta ye a ye min signé min promulguera fɛ danfara dɔɔni kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye an ka jateminɛ la o de y'a to bi an nana pour ani la commission loi n'o président ye honorable Sulemani De an ka ɲɔgɔn masala pour ka se ka farafasiya d'an ma parce que aw b'a dɔn cogo min na 16e ye fɛn fɛn sɔrɔ Mali in kɔnɔ an y'a sɔrɔ tungurangew de tɔgɔ la mais an m'a sɔrɔ parce que an y'an sigi fanga dɔ sun na an y'a sɔrɔ de parce que an wulila n tɛna fɔ ko kɛlɛ parce que kuma wɛrɛ mais an kɔni wulila k'an seko n'an dɔnko yira jamana kɔnɔ a kɛra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan pour ka se k'an ka a bɛ fɔ cogo min na tubabukan na an ka droit ani an ka intérêt ka se k'o sɔrɔ Mali faamabulon kɔnɔla la donc kɔnɔla la an nana bon an kɔni an bɛ président Sulemani De fo parce que hali ni an mɛnna attente la parce que depuis mois de juin mais bi kɔni an reçoit a kɛra wasa kuma ye o de fana ye jamanaden ɲumanya ye ni ko min b'i kɔnɔrɔ fili min y'a baara kɛ n'i ma se ka faamuyali sɔrɔ a la a ka kan i ka wuli k'a s'a ma ale fana dilan ni hakili min ye a fɔ cogo min na mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila ainsi de suite donc min kun b'a kun n'a kan cɛ olu ye baara kɛ ni tableau min ye mun y'a to an ka inquiétude an bɛ ka min relever o sɔrɔla kɔnɔ a y'o faranfasiya d'an ma bɛɛ b'a dɔn baaraw bɛ sen na Mali sirasunba n'a bɛ fɔ o ma ko constitution o kan ka falen institution kuraw olu kan ka créer dɔw b'a la ko Sénat ko kan ka créer n'o ye wasabulon dɔ ye o bɛ sɔn ka bila au conseil des collectivités territoriales place la o fana bɛna kɛ wasabulon an bɛ se ka fɔ wasabulon filanan donc assemblée bɛna kɛ donc an kɔni tungurangew comme a b'a dɔn depuis 16e sigira 2015 an wulilen don k'a fɔ il est temps que an minnu sigilen bɛ tunga la n'an ka ca bibi na an bɛ se ka fɔ fɛn fɛn mɔgɔ miliyɔn ta ye n'an b'o kɔnɔ an k'an ka wasadenw sɔrɔ wasabilenw kɔnɔ donc o baaraw bɛ sen na an y'a ɲini a fɛ nin rencontre mana kɛ et comme ani institution de bɛ baara la a kana kɛ dɔrɔn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an kɔ don donc o de y'a to an y'a a ɲini an jɛɲɔgɔn fɛ presse mɔgɔ fɛ u kana pour an ka se ka kuma ka ɲɛfɔ min kɛra bi an ni CNT commission de loi kɔnɔ la parce que Sulemani De y'a fɔ ka kuma kɔnɔ président Aïdara fana y'a fɔ ka kuma kɔnɔ duguna ko tɛ maliyɛn ko bɛɛ de kɔnkan ko don bɛɛ b'a la ko Mali kura tɛ taa tiɲɛ kɔ ani ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen u ka se ka kuma in lasɔrɔ u sigiyɔrɔ la ni tun bɛ tali kɛ Mbuye Sise la n'ale ye CSDM maa dɔ ye CNT kɔnɔna na an bɛ dugawu de kɛ Ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin Mali ma n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ ma ko Open Street Mali olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ da u bɛ wulikajɔ kɛ ka se ka yaala jamana kɔnɔna na foncier ni yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ka se k'olu jaw ta k'u bila subahana mansinw sanfɛ dɛmɛ bɛ se ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ u ka baara la cogoya mun na u kun y'o baara dɔw kɔni sigi sen kan a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Natale Siribe la an k'ale lamɛn. baara min bolo kun dalen don an fɛ n'a fɔra ko ka yɔrɔw cartographier o tɛ dɔwɛrɛ sigidaw kɔnɔ fɛn minnu bɛ yen fɛn fɛn bɛ sigida kɔnɔla la ni hadamadenw yɛrɛ bɔra la fɛn fɛn bɛ sigida kɔnɔla la ka taa siraw ma ka taa fonciers ma hali yiriw ka taa infrastructure ma n'an b'a fɔ o ma ni olu bɛ se ka kɛ ekɔlisow ye olu bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔsow ye olu bɛ se ka kɛ hali kɔlɔnw ye a bɛ se ka kɛ worobinɛw fɛn fɛn bɛ sigida la k'a fɔ k'o de bɛ se ka bɔ an b'o o ta ka a bɔ u ka subahana mansin sanfɛ ka baara kɛ n'a ye en tant que citoyen an fana seko ye min ye ka se ka kɛ nin baara in kɔnɔna la ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an y'o baara daminɛ a mɛnna donc an y'o baara in daminɛ depuis 2014 ka na bila sisan na an ye baara kɛ yɔrɔ caman na Mali kɔnɔla la yan nɔ précisément Bamako yan komi o ye an ka jamana faaba ye quartier kɔnɔ sirabaw an ye olu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Natale Siribe la o y'a fɔ cogo min na baara in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana ɲɛmaaw olu bɛ se ka dɛmɛ u ka baara la cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o kɛ ɲɛta ko ye n'an bɔra ye HDC o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye kulu min n'a bɛ katikaw fɛ yen nɔ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma dɔgɔfɛrɛnjɛ tɛmɛlen na o ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Yelegebugukaw olu ka kalanden dɔw ma kalan wuli yɛrɛ ka se k'o kunbɛn cogoya mun na u ye kalankɛminɛn caman kɔni di kalandenw ma a ɲɛmaa yɛrɛ Adam Siribe an k'ale lamɛn. Dɛmɛ in den kelen o kelen saki kelen ani i bɛ kilasi min na i bɛ cahier min utiliser san kɔnɔ o cahier hakɛya b'a kɔnɔ dessin kɛ cahier b'a kɔnɔ an b'a fɔ min ma matériel de géométrie ni compas ni règle ni gomme ni taille crayon b'a la o b'a la donc crayon de couleur fana paquet b'a la donc ani bikiw ani crayon de papier ardoise ani chiffon barani minnu bɛ classe fitinin na kiti in ye kitiden 100 de ye ne fɛ foyi tɛ éducation sanfɛ jamana min bɛ voie de développement na parce que ni kalan ma sabati dɔnni ma sɔrɔ denmisɛnninw fɛ don n'a nataw la an bɛ wajibiya ka taa mɔgɔw ɲini jamana wɛrɛw la ka na an ka baara kɛ ka an yɛrɛ sigilen to yan parce que a dɔnni t'an bolo
donc ne bɛ fɛ jamana marabagaw ka o kunbɛn u k'o kunbɛn ni an ka programme scolaire réadapteli an ka réalitéw la pour que an ka kisi o ma donc maliden bɛɛ k'i impliqué min bɛ se ka min kɛ i k'o kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ kulun yɛrɛ ɲɛmaaba la Adam Siribe kɛnɛ in kan yen nɔ maa minnu ye ni jɔnjɔn ninnu sɔrɔ maa minnu ye ni fɛn ninnu sɔrɔ a dɔw b'u ka seereya di an k'olu lamɛn. N nisɔndiyalenba de don ka da kan sɛki ni kayo ni bikiw dira yan nɔ ne b'a fɔ ani ca ni baraji ala k'a ɲɔgɔnna caman ma bila an kɔnɔ. An nana dɛmɛ min kɛ an n'a denmisɛnninw o diyara an ye bɛ denmisɛnninw n'a minɛnko de jɔrɔ tun b'an na o bɔra la u nana an n'a denmisɛnninw kɛ sakɛtigiw ye o diyara an ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la minnu ye ni fɛn ninnu sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an fantanden dɔ an bɛ se ka kalankɛminɛ sɔrɔ cogoya min na. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga bɛn jamana kan fɛn min ye jatigɛ walekalaw ka kulu ɲɛma dɔ ye n'ale bɛ wele ko État islamique bɛnɛkaw fɛ yen tɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'u ye bɛngɛnɛ wale dɔ ta ka maaw sɛgɛrɛ fɛn min kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na ni ka maa dɔw fɛnɛ jogin ni waati na wulikajɔw bɛ sen na bɛnɛkaw fɛ yen n'an bɔra an bɛ taga sini nin kɛra siraba kansara ye min kɛra sini jamana kan a kɛra bisi dɔ la ni bisi kɔfɛla yira la ko maa 47 de tun bɛ nin bisi in kɔnɔ maa 27 k'olu bɔnɛna u ni na maa dɔw fɛnɛ k'olu joginna wale in kɛra karido n'an bɔra an taga Ugandakaw fɛ yen ni musolaka kofɛlen dɔ ye n'a si bɛ san 22 bɔɲanko la jirala k'ale ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ de ko ni réseau de ye ale bolo a bɛ adamaden pièces de feere nka dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la turu kun sera a yɛrɛ woloden de ma sigidalamaw bɔlen waleya in kalama ye wele bila finitigilakaw ma k'a bila finitigilakaw ka bolo kan nka kiritigilamaw y'a jira k'a fɔ k'a bɛ kalo 18 kaso de kɛ walasa kɔfɛ da bɛ sɔrɔ ka don a ka kiri baaraw la n'an bɔra an taga Burkina Faso jamana kan sanfɛ kaladenw bɔra ka taama kɛ kunu yɛrɛ ka jira u ka kalanden min bɛ yen nɔ n'ale ye Bukar Dabo ye ale ka fagari kiriw daminɛna tɛnɛndon nka maa minnu welelen don kiri yɛrɛ kɛnɛ kan sa o ye général Gilbert Jengere ani colonel Mamadou Bamba ale ni sergent major Yuba Bari olu le welelen don kiri kan olu le bɛna taa lamɛn ni kiri kan karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kuleli dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.